Marco Rubio san 53 kɛra Trump ka fanga kura mɔgɔ fɔlɔ ye min sigira sen kan a ka jɔyɔrɔ la. A ye Anthony Blinken nɔnabila ye. Marco Rubio bɛna baara kɛ walasa ka jamanakuntigi Donald Trump ka ciden juru waleya. Ale min y'a ka kalikasiyɛn kuma kɔnɔ tɛnɛndon i ye layidu ta ko a bɛna Panama Canal fanga segin ani k'a lajɛ ko Ameriki bɛ bonya kura la diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ k'u yɛrɛ kɛ hɛrɛ ni lafiya bolola baarakɛlaw ye. A ka kumalasigi ɲɔgɔn ye sen fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na o jamakulu kelen nin ɲɛkɔrɔ Marco Rubio tun y'a jira ko Chine jamana ye sinakɛ kelenden bɛɛ la barikama ani bɔnɛma ni faratiba ye Ameriki ye min kunbɛn a ka tariku kɔnɔ. A bangera Miami, Cuba tungaladenw denkɛ Marco Rubio kɛra Ameriki jamana kɔkan ko minisiri fɔlɔ ye min bɛ Espagnol kan fɔ ka ɲɛ. A kɔmɔgɔw ka tariku kosɔn a ye kuma fɔ La Havane communiste fanga kama ani Ameriki latine jamana wɛrɛw la minnu bɛ ɲuman fɛ i n'a fɔ Venezuela. Donald Trump seginna ka na Cuba bɔli la jamana ka jatigɛ wale dɛmɛbagaw ka sɛbɛn kan. O min laseli kɛra a tile damadɔ tɛmɛnen Biden ka fanga kɔrɔ fɛ k'a kɛ bɛnkan dɔ ye politiki kasoden bilali kan. We will continue on.